Kunu alamisa, septembre kalo tile 14, san 2023, an ka ɲɛmaa, n'o ye Choguel Kokalla Maïga ye, ale ye lajɛ dɔ kurunbon kari an ka ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔba min tɔgɔ ko CICB. Lajɛ in bolila an ka sirabaw dilanni ko n'u labɛnni cogoyaw kan. O kɔnɔna la, minisiri min ka baara ye o ɲɛmɔgɔya ye, ni o de ye Danbele Madina Sisoko, ale ye laseli dɔ kɛ. An ka jɛ ka Madina lamɛn. Min ka sɔgɔmada in na nin kɛnɛ in kunbɛn, n'i y'a mɛn ko jamana o jamana taara ɲɛ, n'i donna jamana kɔnɔ, a fɔlɔfɔlɔ o y'a sirabaw ye. N'i ye sirabaw cilen ye yɔrɔ dɔw la, hali ni maa min t'a kɔnɔ ko dɔn, a bɛ k'i kɔnɔ ko o ye dugu ɲɛtaa ye. Donc tɔw ta, a kɛra olu ɲɛtaa ye. Anw k'an ka sigi sisan ka hakilina falen falen kɛ walasa an yɛrɛ bɛ se ka siraw ni faɲiw ye, ka se k'an yɛrɛ ta dilan tɔw ta kɛra cogo min, k'a kɛ ten. Jamana ɲɛmaa Docteur Choguel Kokalla Maïga, n'o bɛ yan, n y'o fo. An ka jamana ɲɛmaaba, n'o ye Assimi Goïta ye, n y'o fo k'a waleɲuman dɔn. Depuis an nana furajɛla fanga in kɔnɔ, a ye bonya ni karama min ta ka sin ne ka baarakɛyɔrɔ ma, n'an b'a fɔ ko minisiri min ɲɛsinnen don bolifɛnko ani taa ni ka segin kan ani an ka jamana sirakow kan, dɔ kɛra, mais a tɔ ka ca. An kɔnɔna filila, an kamana ganna. An ka jamana ti sɔrɔbadugu ye, nka mini min b'an bolo, n'an sera ko o tɔbɔtɔ, k'o don yɔrɔ dɔn, k'a bɔ yɔrɔ dɔn, a baara kɛra cogo min, k'a kɛ ko ɲuman kɛ, lala a bɛ se ka aw ni anw bɛɛ dɛmɛ a ka se ka taa ni ka seginw kɛ sira kan lafiya kɔnɔ, k'a sɔrɔ degun wɛrɛ m'aw sɔrɔ. Anw ye dɔ kɛ, maa kelen hakili kelen, maa fila hakili fila, an ye dɔ kɛ, mais an yɛrɛ y'a jateminɛ sisan, an ye min kɛ, o ti a bɛɛ bɔ. Jɛkafɔ ye damu ye. O de y'a to an ye wele bila maa o maa n'o da bɛ se ka don nin ca in ko la, an y'o bɛɛ wele n k'u ka na, an ka sigi, an ka jɛ, an ka fɔ kɛ min bɛ min kɔnɔ, n'o y'o fɔ. N'an ye baara kɛ o kɛsira ma, lala o na kɛ sababu ɲuman ye walasa dekun minnu b'an kan sira ko baaraw kɔnɔna na, o dekun bɛ se ka a kunfɔyɔrɔ sɔrɔ. Kɔn ale ɲɛ, Farafinna warisoba bɛ yen, n'o tɔgɔ ko BAD, o ka lasigiden b'an fɛ yan Mali kɔnɔ. Ale fana kuma ta nanzarakan na a ka cakɛda tɔgɔ la. A ka laseliw la, a ko BAD ye sefa wari miliyari caman don Mali ka ɲɛta baaraw la, nka o n'a ta o ta, u n'u jija halisa ka u jɔyɔrɔ fa Mali ka ɲɛta kow la. An ka ɲɛmaa Choguel Kokalla Maïga, ale fana ye laseli caman kɛ hukumu kɔnɔna la. A y'a ɲini Madina Sisoko n'a baara ɲɔgɔn fɛ, u k'u cɛsiri halisa siraba kow la ani taa ni ka segin jamana kɔnɔna la, ka sɔrɔ ka foli kɛ ka kuma kuncɛ. Hakilila jiginna, lajɛ in yɛrɛ bɛ kuncɛ sini sibiri, septembre kalo tile 16, san 2023, nɛgɛ ɲɛ 14 wagati. An ce a ka lamɛnni. 22 36 83 ou le 20 22 57 67.